الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. أما لفك تنكا ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبي علي دافع بلا ومسدو ودافع لا سكان دي دوي أدمنا ديو بلا ومساي علي إذا على فيو علي دي كون بكاكي لامو يرتا فيو علي دي بكاكي لامو دار على لو يكوب على بلو يرا مد على لو يكوب على بلو قرآن بودي علي دي ambishi ba ala ambishi ba ma yire china kuya alade amba tanu kana mina reka bunya kaka mina ka fama ya finka kan ka shirya kurakura ya alaka kilibandi yaka ka shirya kurakura ya alaka kilibandi yaka wahdahu ala kilindo la sharika lah فرنغات على لا في ذاته ولا في أسمائه ولا في صفاته ولا في أفعاله. فرنغات على فرنغات على الطولة فرنغات على الله تعالى الله عليه وآله وسلم على علم من سواندي ka ke chide labai ka fsaya ka tme chide tobbe ka jangu magwanza to ambayna ala fa'ala ka shinne majidi ala kiraka sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani ala kira somo ani ala kira jenyo sallallahu alayhi wasallam ani ma tura ala kira nofe ka aslama ya bara chenga فكتاسي القيامة سنة سلمة يا رب عليك أنفر وجمع كلك وقا أن ولدك قبل نداء التقوى على نيسر ولدك كبو على ريرو على ولبلا جنوم المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن يرى. الإيمان لغة التصديق لمن يا عرب كادو
arab kado kuma be ay rebulo babananga lati ko limaniya babananga jumay ko centi yali kalimatul iman مصطلح إسلامي ما الدين دو بإسلام يكون أكما الدين عربو يروي أكرفو عرب كان الإيمان لغة التصديق من يرى في قوة دارا آيات شنتكيا فنما من دارا على لا كفوق على كوي شيء أولورو الله تعالى كفولهم كبار يولا ليدولا بغبغ لكونا كبار يفو فنبرا على يورو نيشيدو يولا سيما من دارا أولاك الدغن يوكا ولود تقويكو المؤمنون كو على تشينتكي جون على دنا جون هم غمون بيني واتينا oye mamunu ye alakira tiɲɛtigiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tugu fɛn nɔfɛ a nana ni min ye mamunu ye alakira tiɲɛtigiya kibaruyaw la a ye kibaruya minnu lase alahu ta'ala kunkan mamunu ye tugura alakira nɔfɛ a ka fɔlenw na a ka kibaruya dilenw na kitabu min dira a ma كتكونوا كبارك نوي على باك ما سبب دنيشن علوم يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن يرى نعم دما الله تعالى كتشلو اتقوا الله أيسر الله تعالى حق تقاته على يسر يجرير الله أتشين دكودو مو بكو إن كلامه مو تكو كلامه يبي فنزور علىو يتي فنزور علىو إسران با كلو إسران دا كلو كسرا على يرجعني نيني الله تعالى بنيا كما كودي على يسران يتشين أو على يسران يتشين أنغلو بدون أبونيو نتشودي were te ko gelen koy ma se ko laje ire la i se ko laje ma were la gafa fi nafsika awla ngai ki sugula nire o de kaka ya do mi an chaman zinga bi o de sugula ni ma were ngoye kanyina an re ngoko man ishtaghala bima la ya'nihi فاته ما يعنيه مما من سغلني فمن دابوي ايوا كان من جو بتاكي دان يرجو يكو مراجعه يرني على تشي يكو فله يركبر نيو اني موتشي يكو فله ودلا سغلني يري كموتي كورتكو الامر بالمعروف والنهي عن المنكر dɔw bɛ a nalo ma fɔ cogo min na anw kan t'o ma dɛ a y'u to yen bɛɛ k'i ta kɛ i ɲɛsin yɛrɛ ma ayi n ka kuma kan t'o ma dɛ n ka kuma de kan bɛ i yɛrɛ dilan fɔlɔ kana ɲinɛ i yɛrɛ ta kɔ k'i ɲɛsin mɔgɔw ta ma fabda bi nafsik nka ni dɔw bɛ nin kuma fɔ olu hakili la kuma kɔrɔ de ye n'i ye maa ye kojugu la i da bɔ a la i ɲɛsin i yɛrɛ ta ma hal ni bɛ se ka bali hali ni bɛ se ka ko dilan a la n ka kuma kan t'o ma kuma kan bɛ jumɛn ma o de ye adamaden k'a cɛsiri a yɛrɛ kun dilanli la an caman ɲinɛ b'o kɔ kɔrɔ ye di hali n'an bɛ wajuli lamɛn tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ an bɛ wajuli de lamɛn ka mɔgɔ wɛrɛw filɛ nka an tɛ wajuli lamɛn k'an yɛrɛ filɛ a jɔngo a la a ye nin min fɔ nin fiɲɛ bɛ ne na n bɛna taa n cɛsiri o fiɲɛ dilanli la bilahi alaikum o man ca ne dɛ y'an fɛn o fɛn fari funni ka muɲamuɲa wajuli kan dɔ la min ciri ma o ye min bɛ maa wɛrɛw kun kan ye a bɛ ten dɛ min bɛ maa wɛrɛw kun kan
a jiginna karunga a ye min fɔ karuma e k'a lamɛn bani nka a ye min fɔ an yɛrɛ ma o man ca la dɛ n ka cɛ ka lamɛn ta nin kamaw ma dɛ an t'a lajɛ an ka segin an kɔ a kan ka kɛ ten de terimaw kan ka kɛ ten nka kuma bɛɛ aw de bɛ wali video kunkuruninw kan k'u ci ɲɔgɔn ma k'a ye nin fɔ karima a ye 120 fɔ e yɛrɛ ma e bɛ t'o si ci hali e yɛrɛ t'o dɔw mari kunna ba dɔw la ni min ko bana b'i yɛrɛ la i bɛ sin k'o tɛmɛ o la ten murura kiramin k'a fɔ k'a m'o fɔ yɛrɛ yàrá ibi maa caman ye kasi la wajulikɛla ka kuma dɔ nɔfɛ kuma min ni o ale ka faveur b'o la a y'ale dɛmɛ k'a jugu kɛlɛ a y'ale dɛmɛ ka fɛn dɔ fɔ dɔ ma ale yɛrɛ tun tɛ se k'o fɔ an ta bɛɛ kɛ b'o ye bi illa man rahimallah asilamu maa tɛ jan da ala la dɛ an ka siran ala ɲɛ ala ye siran ye ka gɛlɛn dɛ a fɔ n dala ka nɔgɔya ye nɔgɔya da ye nka ala ɲɛ siran ye yɛrɛ yɛrɛ e ma ala ko haqqa tuqatihi ko ala ɲɛ siran ye yɛrɛ yɛrɛ de ko don maa minnu bɛ siran ala ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ i bɛ ni yɔrɔ de ta fɔlɔ i bɛ fɛn min dilan maa la o k'a sɔrɔ e ye i yɛrɛ lajɛ o la fɔlɔ maa caman na i bɛ pan i yɛrɛ fiɲɛ de kunna a fɔ i bɛ maa wɛrɛ ta dilan ka sɔrɔ hali o ko in yɛrɛ la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ e nin yɔrɔ b'a la a bɛ komi n'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ i b'an bɛɛ kan mɛn hasidiya bɛ mɔgɔw la farafin ye hasidi ye nin an bɛɛ de b'o fɔ nka an fɛn o fɛn b'o la an farafin si t'a dɔn ko farafin minnu ye hasidi ye ko ale b'olu la maa si t'a yɛrɛ bila a fɛ maa si t'a yɛrɛ jate hasidi ninnu fɛ k'a sɔrɔ ŋaniya dɔw bɛ yen n'olu sabatiri la kɛwale dɔw bɛ yen n'olu sabatiri la wali kumakan dɔw bɛ yen n'olu bɛ to ka bɔ i da olu tɛ foyi ye fo hasidiya tamasiyɛn a tamasiyɛnw bɛ bange adamaden ka kuma n'i ka ko kɛtaw la o dusukun sa o b'i ni ala cɛ innahu alimun bi dhati sudur e ni ala cɛ e yɛrɛ ni ala cɛ e min kan ye nin ye ko farafin ye hasidi ye aw ka dukɔnɔmɔgɔ tɔw hɛrɛ min b'u bolo o bɛn bɛ e ma wa a ka di ya i ni maa minnu bɛ baara yɔrɔ kelen na u bɛ nomination minnu bɛ k'u ye u bɛ jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ ani u bɛ faveur minnu sɔrɔ o diyara e la i kɛlen ka kibaruya mɛn i kɛra cogo di yàrá e m'o lajɛ o e kɔni bɛ baro kɛ dɔrɔn parce que na e y'a ye ko dɔ bilalen contre la i ka ko dɔ la dɔrɔn e sigilen bɛ sin ka fɛrɛ baro in kɔnɔ ka taa ten hasidiya farafin ye hasidi maliyɛn nka e k'a dɔn ko dɔ fana bɛ kɛ ka ŋuna e yɛrɛ la fan wɛrɛ fɛ nin ko in ɲɔgɔn na o tuma n'an m'an cogo dɔn n'an ma to k'an yɛrɛ lajɛ ala b'a bɛɛ de bɛ banaw bɛ cari an ni ɲɔgɔn cɛ ten si t'a dɔn ko bana b'i la bɛɛ bɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ko k'a contaminer an b'a dɔn bana yɛlɛma yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ ten e t'a dɔn k'i ye hasidi ye nka i ye hasidi ye e t'a dɔn k'i ye maa jogojugu ye nka i ye maa jogojugu ye e tun bɛ kɛ yan mɔgɔw ka jogojuguya n'u ka hasidiyaw baro kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ dɔ ma dɔrɔn ko nin ye hasidiya kuma ye nka ale yɛrɛ b'o ɲɔgɔn na 120 fɔ dɔgɔkun kɔnɔ mɔgɔw ma maa dɔ bɛ yen a ka hɛrɛ ko la n'i ye ko dɔ kɛ dɔrɔn tasɔrɔfu dɔ kɛ ko nin ye hasidiya ye walayi n bɔra n ka cɛ fɛ yen a ma se ka hali n féliciter hali n ko nin hɛrɛba in ye kabakoya dɛ hɛrɛ e ma deli k'o ɲɔgɔn na kɛ maa si la maa si ka hɛrɛ ma deli ka e nisɔngoya asilamu an ka nin yɔrɔ ninnu lajɛ nin ye misali dɔ de ye n y'a ta wa hali ko wɛrɛw la nin misali ɲɔgɔnna ta ko wɛrɛw la i ka ko in lajɛ ka ɲɛ i b'a ye an caman bɛ kɛ ka hujumu kɛ maa wɛrɛw kan nka i b'a sɔrɔ bana in dɔ bɛ e yɛrɛ la i t'a kalama aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. على آيكم شيء نجمعين كوان أسرع على سنة أنغو هالو دومانغو ما بانياي موبيو موتي وبدا مكاكا ابسرع على دنيا يا رب باتشان بيدشي غوشيا كون ابسرع على دما دنيا والله يجنت أشام بيجنت ما تام باير اير قرطا كاير سانغورتا كون بسرع على دما دنيا كسرو تيجي في حلا بلاكو فكو منا تسرع على نيا وكوين كون ندك مكاني كما كندو منافقو كنتي كم منافقو يكوي ما تو يفهم فو ويرلا وبف ويرلا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا ما تو يفهم فو ويرلا منافق ويربو نوانف بل قرآنك كونوا كمنير وإن يقولوا تسمع لقولي من عرب دي ركا شيريا أيري أني أيركا تيجي في ويتوكا جي ونعلي آية كنشي نجمين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأكنا سافاك سورة إسلامية وكنا ساكا سورة إسلامية كنا ساقرأي سايات إبلو سا ماشي سنت سايقولا ويناك مسيري يا رب لك الدفلة توين نالك مسيرة أبكي لا محالة أو دورة فيمنا على كافيما كانتو كيفاك سورة بيتا وقرأي ما تسايا نفيد متى سيكون بيننا في كم بإسلام يكون عندنا كسبتي إسلام لما أنا ما ديك كسون يبولو في ب أبب سكتوس لما يكون غرو غكنا في كسلام يكتوفوي كونغرو إك ما فهمدوا فند بفرس لما يكا غسلام يتفنغ كوي Islamaya ni ani ibolo fe nu ye nyon degu fe ni oni islamaya nyon degu ore bo islamaya nyema kana to foi ka islamaya kuro ibolo ka bi ka dina gele islamaya skimbo de ka kwali mo gomi ngo on skiyoro tugoya de ato an tsika ala batoke la hara qur'ana ko kuma jabi kwa fo yali dugukolo dadi kunya au kayro wa yali alaka dugukolo ferale ku da kun tsiga hijra ra daiwe hali isiyoro iwuludu modugu ifasu chidenga dogo minga chidenga sabatra ka to afasu lay kwa kera chidenga na afasu lamo temena nai abataro shio ka dogo chidenga ka dogo chidenga afa babe hijra ke no ka jen afasu reko mai kasigaka fe beb siga to maka dine kungoro ni ka dine turibolo foi machi ngani ka dine turafo fe kungoro hallo e jebe farale yonga ka di kelema nga o sorolis kera sababu yake ka dine che ba wonon ba fo de la ko furo ko ni tura dogi sarala yada dogi balik ngapso ida ni furo ko ni tura dogi sarala ikunda dogi bali marana e minye yo to aha opana ko akudi beti da to ala kangarda ai kwa ngana so anga si ala mafaka sura islamai dinai ala ka ambalu aka ala be bara munu yini no be ma ke islamai yuma ya rabbi ala ko baro keli no ya amma ala ka an sabat islamai aka ya rabbi ala yarba fa an si ama nislamai chugumina ya rabbi ala ka anzi ala ma uchugula allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.